Bamako ana lamini cɛ faramuso ka denmisɛn ani babakɔrɔ Bakari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fɔ santigɛba ale bɔkun tɛ fɛrɛ la dɔwɛrɛ dɔn kɔ siga t'o la Bakari Tarawele dugu ma jɛ donso bɛɛ n'a kungo tafan don anw ka kungo tafan o de ye k'an kunda arajosoba in kan n'a tɔgɔ ye ko arajo jɛkafɔ a kumakɛ so an ko a ma ko studio Thierno Ahmed Thiam Bakari Tarawele anw de sigilen filɛ o kumasoba in kɔnɔ min ye fasiri sɛbɛnw ye kalimu tabaw k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn olu ka magwan u ka siɲɛna u ka wuli ka jɔ anw de bɛna an sigi k'an da don o la an t'i y'a kɛnɛ kan a tɛ kɛ an ɲɛna nka an ye baara kɛ ɲɔgɔn ye n'olu ye min sɛbɛn an wajibalen bɛ ni k'o lakale baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmaden na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo a kɛmɛ ka danna ta k'a di tɛnɛman Jakite ma ale de sigilen bɛ nɛgɛ kunna nin waati la a yɛrɛ bɛ ka baara in dɔ dɔɔni dɔɔni Bakari Tarawele Bɔ Jabate anw de bi kunnafoni lasebaaw ye e ko cogo di k'a fɔ Ahmed n'a ka kalanden ye o ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn o kuma min bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigiden k'i kunda kogo la ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele n'i ye n taki ye namaratɔ nɔfɛ a mɔmɔ a b'a dan yɔrɔ dɔn siga t'o la ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla o tɔgɔ ye ko Demba Konte Bakari Tarawele a ko le Mali va mal sɛbɛnnikɛla ko a ko jamana in taabolo bi a taabolo man ɲi a ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan a ko ni fɛn min kɛcogo ma ɲa o fɔcogo o tɛna ɲa fiyewu a ko ni maa nin dɛsɛra ka tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ jalan f'i ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele a ko a ye nin kuma in sɔrɔ ka bɔ maa dɔ yɔrɔ o maa yɛrɛ bolo bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya dɔ la min kɔni tɔgɔ tun bɛ bɛrɛ la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni ko a na ɲɛfɔli k'a ye a ka se k'a sɛbɛn min b'a kun n'a kan cɛ min bɛ Maliko la a bɛ min dɔn Bakari Tarawele e jan ko maa caman bɛ se ka bɔ ko caman kalama a ko n'i y'a lajɛ fiɲɛ min bɛ ka lama Mali kɔnɔ bi Bakari fiɲɛ in a suma man di a ko diɲɛ ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye nka fiɲɛ ma wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kundaminɛ la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Bakari Tarawele jamana in bɛ dabolo min na bi wari kuma de bɛ bɔ da kɔnɔ wari t'i ye ɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu ye sɔrɔbatigiw ni bannaw ye olu bɛ nafolo min sɔrɔ tile kɔnɔ Bakari Tarawele belebele bɔlen don la maa minnu yɛrɛ b'u débrouiller olu tɛ fɛn ye jango ka fɛn sɔrɔ bilen min ye juru ye n'i y'a ta ka maaw sɛgɛrɛ Bakari Tarawele maaw bɛ se k'u sigilen to ko e bɛ ka yɛlɛ bɔ anw na sɛbɛnnikɛla ko juru ta yɔrɔ tɛ yen min ye gundofɔ yɔrɔ tɛ yen juru sarabali fana cayala dɛ n'a t'i bolo i b'a sara cogo di juru tɛ sɔrɔ o a tɛ yen n'o tɛ ni maa dan b'i la hali ni gɛlɛya bɛ a bɛ juru d'i la n'i y'a mɛn i bɛ t'i jigi sɛbɛn mɔgɔ la k'a ka fɛn d'i ma a b'o de bolo n'i y'a mɛn fana i bɛ taa k'a fɔ a ye karisa nin di yan e fana a tigɛ n kan b'i bolo Bakari Tarawele n tɛ se yen o tɛ se ka n tɛ se mɔgɔw dilan sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Demba Konte ye a ko an bɛ don min na ko bi ko bulɔku tɛ guerre la dɛ jamana kɔnɔ bi ko nafolo tɛ yen wari tununnen don maaw bɛ k'a ɲini ka dɛsɛ baarakɛbaliya tɛ wari fugariya tɛ wari yɛrɛ de tɛ ka ye ɲɛ na ko mun de kelen bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele n'i y'a lajɛ kulebatɔ de ka ca sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ daga bɛ sigi siɲɛ 3 dumuni kɔnɔ ka dɔgɔn bi sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele min ye juru saraw ye wari juru dɛsɛ bɛ ka sara ni wari tɛ bolo la sojuru bɛ sara cogo di kalanjuru bɛ sara cogo di balo juru bɛ sara cogo di ka taa bila hakilina baara wɛrɛw la a ko bi juru kɛmɛ ka maliyɛnw kanfan bi tɛn fo ka dɔw kana k'o ka da bɔ cogo la bon n bɛ min fara e ka kuma in kan o de ye ne ka yeta la nafolo min n'o b'a la ka sɔrɔ nafolo tɛ yen dɛ nka fitinin min bɛ yen n'i y'a jɔ 100 o 100 a 95 a bɛɛ lajɛlen de b'a la ka ɲɛsin finitigilakaw ma olu ka minɛ sa o fana ye tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Demba Konte a kɛn bɛ ka min sɛbɛn a ko nin cadre belebeleba in n'o ye o responsable ye transition ɲɛmaaya la Bakari Tarawele a ko nafolo fitinin min bɛ yen o tuma ko gouvernement yɛrɛ kɛn bɛ k'a bolo de da o kan koyi Bakari Tarawele wari tɛ ka munumunu wari tɛ ka munumunu o tuma k'a kun filɛ nin ye gouvernement bɛ k'a bolo da a kan mun na n'o ye an ka kalafili nataw ye Bakari Tarawele kalafili caman bɛ yen i b'a ye k'a fɔ olu kun bɛ jamana kan jamana dun y'i kankɔrɔta o tuma ko anw yɛrɛ de bɛna an kolo gɛrɛ an yɛrɛ ye nin ka kalafiliw labɛn kan tɛ nana an bolo jan maa si ye bilen nin ka saraka minɛ ka kalafili labɛn sabu bolo min bɛ jan nin ka wari minɛ o tuma ko bolotigi de sago bɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko maa tɛna ka candidat wajibiya Mali kan bilen malidenw de bɛ n'u yɛrɛ ka hakilinaw ta n'u yɛrɛ ye o tuma nafolo min kan ka don kalafiliw la o tuma ko nafolo de dan bɛ kɛrɛfɛ o tuma min kɔni ye jamanadenw ye sa k'an b'o de sɛgɛn n'o ɲani n'o kɔngɔ la bi sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kalafili ye Bakari Tarawele kalafili dɔ bɛ ni
min ye an ka dɛmɛbaw an bolo di ɲɔgɔnma baw olu de bɛ nafolo mugu ta ni k'a di jamana ma an ka se ka kalafili labɛn n'a ye cogo min na nka min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw ye olu ko k'u mago tɛ maa si ka nafolo la dɛ kunkurunin min b'an ka jamana kɔnɔ k'an bɛna an ka baara kɛ n'o ye o tuma ko sɛgɛn kun filɛ an ka ko ni fantanya ye sɛgɛn kun filɛ Bakari sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o fana lajɛ min kɔni ye nansaraw ye n'olu ka nafolo ma di a ko ɲininkali fana de bɛ kɛ maa minnu fana bɛ ka nafolo k'a kɔrɔnkɛrɛ k'a bila kɛrɛfɛ ni ka kalafili labɛn n'a ye e k'olu fana sago tɛna kɛ de Bakari ko k'o fana ɲininkali to min ye sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la nafolo diba nafolo bɔba Bakari Tarawele diɲɛ fan o fan fɛ k'o de ka hakilina baaraw bɛ ji de a ko sɛgɛn min bɛ jamana na bi Bakari Tarawele min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u kan ka dɔnse yɛlɛma n'o tɛ a ko kɔngɔbatɔ o ti mankan mɛn Bakari sɛnugu jɔlen n'i y'a ye kala de b'a kɔnɔ a ko n'i ye jamana o jamana basigilen jamana sumalen jamanadenw nisɔndiyalen don ka marabagaw kɔrɔ o tuma dun ka fa sabatilen don nka ni kɔngɔ bɛ jamana o jamana kɔnɔ ko ala m'an kisi la min y'an ka jamana ye k'a kunkanko tɔ bɛna laban cogo di a k'o ɲininkali to min bɛ yen kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Demba Konte ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw kan wajibata an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko pays émergent pays émergent nin ye maa min ka fasire o ye Nuhum Konare ye Nuhum Konare ko min seni kɔrɔ ye dɛ n'o ye commission électorale nationale indépendante ye o min n'o kun sigin bɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kɔni a nɔrɔ bilala ni jɛkulu wɛrɛ ye ni ka o to a da ko EJ n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni kɛla sabu ye min ye seni maakɔrɔw n'o y'a baarakɛlakɔrɔw ye e ko maanifinw m'u kɔ don u la wa olu kɔni u farala ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu ye ni ka sɛbɛnkɛ lettre ni ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma anw ka ministère de l'administration territoriale de la décentralisation n'ale yɛrɛ ye anw ka premier ministre par intérim ye bi n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka lettre in kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko min ye olu ka tali ye olu chauffeur ka taa se olu plantow ma fo ka taa se minnu bɛ yen ni baara misɛn wɛrɛ kɛbaa ye u ye nin cakɛda in kɔnɔna na yanni EJ ka sigi sen kan o bɛ ɲini ka maa 50 ani kɔ bɔ koyi wa nin bɛɛ lajɛlen de kɔni gɛn bɛ ka bɔ baara la k'a sɔrɔ u ma bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔna na min ye maa b'a la k'i yɛrɛ ɲininka i n'a fɔ u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw n'u y'u ka kumalaselaw ye u yɛrɛ b'a la k'u yɛrɛ ɲininka cogo min na ko yalima an bɛ Mali kura min kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen hamina ye Mali kura ye ko yalima ko maa kan ka bɛn maa kantugu a ka hakɛ kama wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye Nuhum Konare ye pays émergent kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ min ye nin dutigi ninnu ye ka taa se nin denbayatigi ninnu ma ko yalima u ka nin taabolo in a bɛna kɛ tan maa tɛ kala don ɲina ka bɛn n'a ye wa min ye seni kɔrɔ o baarakɛlakɔrɔw ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ye baara caman kɛ faso Maliba ye hali n'a sɔrɔla k'a fɔ ko u ka tali sɛbɛnfura min n'a b'a ko bɛɛ lajɛlen ni k'a ɲɛfɔ ni k'a jira k'a fɔ i bɛ ta baara la nin waati a bɛ daminɛ nin hakɛ in na a fɔ nin waati in na ka taa bila nin waati in na wa kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ kun farala a kundala kan ni k'a mɔnɔ bɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ min ye EJ ye k'o sigila sen kan o kɔni sigili sen kan min ye nin maa kofɔlen ninnu ye a kɛlen b'a fɔ olu kɔni u ma deli ka baara kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na wa u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye u ka bila u ka hakɛ minɛn kɔnɔna na u bilalen k'u ka hakɛ minɛn kɔnɔ min ye EJ fana kɔnɔna ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye o baara kɛli fana na u ka ta ni ka bila o fana minɛn kɔnɔna na min ye laɲini ye min ye Nuhum Konare ka fɔ ye a y'a jira k'a fɔ ni kɔfilɛ ma kɛ ninnu na a bɛna kɛ sabu ye maa caman kɔni bɛ yen nimisa kɔnɔ bi minnu kɔni nimisala kun jumɛn na u taara baara kɛ Senenkɔrɔ kɔnɔna na wa min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye min ye transition ɲɛmɔgɔw ye n'u ma ninnu ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛna kɛ gɛlɛya belebele waati di don nataw kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ pays émergent kɔnɔna na Nuhum Konare a ka fasiri don Bakari Tarawele joona joona ne fana bɛ n tigɛ dɔn la sirène na sɛbɛnnikɛla n'o ye Dugu Fana Keyita Bakari Tarawele a ko an ka taa Buguni région na Bakari Tarawele suma duman fana tɛ yen dɛ a ko dugu jukɔrɔ nafolo nin ka halaki nin ka dugu ka sigi a sentigɛ kɔnɔ Bakari Tarawele chinois fɛ a ko min kɔni ye maa caman ye tigɛ tan bɛ ka da olu kan ala ni u ka hakilinajugu ka ɲɛsin jamana ma sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele ni Malikura ko juma o jɔli de bɛ ka fɔ an da kɔnɔ o tuma k'a kɛwale tɛ ka ye terrain kan dɛ min bɛ ka ye terrain kan i b'o dɔn de o de ye bɛsɛnkɔniya dunkojuguya
n mago tɛ n yɛrɛ la n mago tɛ jamanadenw la min mana jamana yɛrɛ ja ka ko ye sa janko ne ka n jufa k'a fa ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari maa dɔw bɛ tigɛ taara ka da olu kan a ko siniwa olu kɔni surulen bɛ an ka jamana in kɔnɔ sabu olu ko k'u ka nafolo t'u kun k'i tɛ dɛsɛ maliden na Bɔkari min ye maliden min kɛmɛ ka danbe feere Bɔkari siniwa kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ne ka don maaw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kungo fiyɛfiyɛba dɔ de bɛ yen Bɔkari min bilalen bɛ osofere maaw olu ka danganɛ kɔnɔ n'o ye forêt classée de Keyikɔrɔ ale bɛ Sanso marabolo la Buguni région fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o kungoba in ye i b'a ye k'a fɔ a dugujukɔrɔ de falen don sanu la tɛtɛtɛ min ye yiri belebelebaw de bɛ yen min ye masakɛ jiriw ye yiri minnu bɛ yen n'u bɛ fiɲɛba minnu bɛ ci ni ka dugu kunbɛn u bɛ don olu ni dugu cɛ walima min ye banajugu ye k'olu sama ka bɔ an cɛ la a ko yiri n'a jɔyɔrɔ don jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye sɛbɛnfura ŋanamu-ŋanamuninw ye an ka baarakɛla dɔw bɛ n'o ye kadiri belebelebaw ye u kɛmɛ ka janfa don jamana ma ni ka sɛbɛnfuraw ta ni ka se k'a di siniwaw ma Bɔkari min ye an ka jiribaw ye san kɛmɛ ni kɔ jiri o masa jiri ninnu Bɔkari ni ka mansiba don a la k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a da sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali ye k'a kɛ jakungo ye o t'olu ka sira ye u mago t'o la olu mago bɛ min na o de y'u ka jufa da ye o dɔrɔn tɛ Bɔkari min ye forêt belebeleba n'o ye Keyikɔrɔ forêt ye Bɔkari ni ka tila ka don ni mansiba ye o kɔnɔ dugukolo k'a walankata k'a da min ye sanu ye k'a ɲini sɛbɛnnikɛla ko baara tɛ ka kɛ ni sariya ye abada a ko n'i ye nin jateminɛ Bɔkari min ye Buguni région ye ale eaux et forêt Bɔkari o directeur régional ye Bɔkari ale tɔgɔ fɔlen bɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko wa wele yɛrɛ bilala o ma ko ye ale fana kɛrɛfɛ Bɔkari wele bilala dɔ ma n'o de ye Buguni ale gouverneur ye ale ka directeur de cabinet ye o ye maa min ye o de ye Abulaye Koyita Bɔkari ale ni eaux et forêt ɲɛma n'o ye Buguni région ye o de tɔgɔ ko Musa Fode Sissogo ye nin cɛ fila kadiri belebelebaw don Buguni mara kɔnɔ u welela min ye kiiritigɛlaw fɛ Bɔkari k'u dama ɲininka sɛbɛnnikɛla ko min ye mandat de dépôt ye Bɔkari o de tun bɛna da u kan ko ye min ye dugudenw ka laɲini dugu maakɔrɔw maabaw olu ka wulikajɔ ni ka laɲini kɛ kiiritigɛlamɔgɔw fɛ mandat de dépôt u y'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ni ka tila k'a ɲini u fɛ Bɔkari diɲɛ ma dɔgɔkun o dɔgɔkun min ye ntɛnɛn fɔlɔ u ka t'u yɛrɛ yira u la sɛbɛnnikɛla ko o baara o daminɛna ka ban a ko ni maa fila tɛmɛnen kɔfɛ maa wɛrɛ bɛ yen minnu tɔgɔ bɛ hali bi gouvernorat kɔnɔ minnu tɔgɔ bɛ hali bi ministère kɔnɔ ministère min bɛ yen ni eaux et forêts b'o ka danganaya kɔnɔ n'o ye ministère de l'environnement ye sɛbɛnnikɛla ko kadiri belebeleba dɔw bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen kɔ bɛna bɔ fiɲɛ na a ko min ye ministre ye Bɔkari de nin kadiri ninnu bɛ se ka nin tiɲɛni jugu ta ka jamana sɛgɛrɛ cogo di ministre bɛ sunɔgɔ la wa mun ni mun de bolo dalen bɛ Bɔkari de min ye jamana ye k'a buruja jamana k'a labila nafolo nɔfɛ malikurako kuma min bɛ ka fɔ bi a kuma bɛ ka fɔ k'olu to sunɔgɔ la wa sɛbɛnnikɛla ko nafolo mugu min bɛ ka minɛ siniwaw la min ye miliyari kasabi caman don Bɔkari maa minnu bɛ ka nafolo minɛ minɛ t'a la makari t'a la Bɔkari ni ka jamana k'a lafu jamana k'a labila a juguw ye min ye siniwaw ye wele fana bilal'u ma ko baara kɔni a ka jɔ minɛn minnu b'u bolo minɛn u minɛn'u la maa minnu ni maa minnu bɛ yen ni siniwaw ye nafolo ta ka d'u ma siniwaw ko Bɔkari k'olu kɔnɔ tɛ maa ka dunni ye koyi u b'a bɛɛ lajɛlen fɔ Bɔkari u y'u da don bɛɛ la k'a bɛɛ tɔgɔ fɔ u tɔgɔ fɔlen Bɔkari dɔw y'a dɔn ka bɔ ko siniwaw bɛ ka min kɔni ka ɲininka Bɔkari dɔw sinna k'u ka minɛn fara ɲɔgɔn kan kosɔn a ye frontière datugu dɛ a y'u datugu frontière min ka surun Buguni fan fɛ o ye Kadiana ye Côte d'Ivoire ka taa bila Tɛngɛrɛ la ale ni yɔrɔ dɔ in tɔgɔ ani Segua a y'a bɛɛ datugu sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min kɔni ye kiiritigɛlamɔgɔw ye tɔgɔw talen k'u sɛgɛrɛ u bɛ k'a bɛɛ lajɛlen dɔdɔli ma Bɔkari ko maaw ma bɛ yen ni siniwaw ye tɔgɔ fɔ k'u ye nafolo ta k'a di Bɔkari k'u b'a bɛɛ lajɛlen wele k'u ɲininka Bɔkari ministre so kɔnɔ wo min ye eaux et forêts ɲɛmaaya so kɔnɔ wo direction régionale la wo Bɔkari ko maa si de tɛ to ko nin ko in na maaw ma n'o de kɔni tɔgɔ bɛ yen o tuma ko bɛ ɲininka ko maa si tɛ sariya sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari ko nin bɛ se ka dɔn cogo di n'i ye jateminɛ kɛ min ye eaux et forêts ye Bɔkari sabu baara jugu min filɛ nin ka kɛ a hakilina bɔra maa dɔw de la n'o ye directeur régional ye Bɔkari ko min kɔni eaux et forêts ka cadreba dɔ bɛ yen maa naani k'u ta k'u bila kɛrɛfɛ o tuma ko kɔlɔlɔ dɔ filɛ
u bɛ se ka baara kɛ baara hakilina b'u la k'u ta k'u bila kɛrɛfɛ o tuma Bakari ko de kɔlɔlɔ filɛ ko n'an ko Mali kura ni Asimu Kuyita ko Mali kura Sogɛli ko Mali kura Colonel Ablaye Mayiga ko Mali kura ko Mali kura taabolo tɛ nin ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 4 mun taara k'u bila kɛrɛfɛ Bakari n'o ye Osofora cadre belebelebaw ye i tulo kɛrɛbɔ sigi dɛ Bakari min ye jamana bonyamasegin ta kulu sɛgɛrɛ ni ka médaille ta k'a d'u ma n'o ye médaille d'honneur ye k'o bɛ se ka di maa ma ka sɔrɔ i tɛ baarakɛla ye wa o tuma u sigilen bɛ kɛrɛfɛ kalo 8 u da tɛ Maliko kuma na sɛbɛnnikɛla ko nin ye bɛsɛkɔniya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ kɛrɛfɛ Amadou Diallo Birahima Kamara inspecteur général Ousmane Sidibé a ko nin y'a kalo 8 u dan bɛ kɛrɛfɛ jamana mago b'u la k'an ka baara kɛ jamana ye laban minnu fɔ sisan ninnu u y'u jɛniyɔrɔ fin hali bi jamana mago b'u la jamana mago b'u la jamana in tɛ se ka jɔ u kɔ ji ni kungo a kungo kuma tɛ se ka fɔ u kɔ nka u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛrɛfɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele a ko n'an bɛ taa an bɛ se ni wulikajɔ ma kɛ joona joona Bakari Tarawele ko ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min b'o la Sirani kɔnɔ dugu fana Keyita ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Ahmed fa fɛ Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub Bakari Tarawele i tigɛ don Bɔjabate ko joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furan ka jɛko ɲuman kɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko le pays maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mamadu Jara ye Mamadu Jara a ko i da tula ŋanamu min na dɛ ko e ko o dɔ fana bolodan tɛ Sajolakaw fɛ yen wa n'i y'a ta k'a lajɛ commune rurale de Sajola o bɛ Kayi mara n'o ye Kayi région ye o bɛ o de fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ min a bɛ ɲini ka waati bɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen in ye denmisɛnninlakaw ka taa se société civile lakaw ma olu kɔni jaso bɛ tɔn kelen na ni ka wulikajɔ kɛ ni k'a to a da ko ensemble pour la commune de Sajola olu kɔni ka nin société civile jɛkulu u y'a jira k'a fɔ ko weleweledakan u n'o ta k'o ɲɛsin an ka transition ɲɛmɔgɔw ma min ye colonel Assimi Goïta a n'a ka gouvernement min y'u ka gouvernement ye k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la maire minnu n'olu sugandi bɛ ka bila an ka nin marabolo ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya bolofara-misɛn minnu bɛ yen ni maire lakaw sigi bɛ u kunna ko n'a ko ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a ko bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye commune rurale de Sajola ye wa n'i y'a lajɛ min ye a maire ye n'o o ye Tumani Danbɛlɛ ye a n'a ka danga n'o ye Mɔrɔ Magalu ye ko tɛgɛnkɔni sin tɛ ninnu na bi wa k'a sabu k'u ka dunkojuguya ye ŋanamu bawo n'i y'u ka taabolo ta k'a lajɛ aw tɛ fɛn kɛ dugudenw ye nka maa mana na fana n'o ye kɛnyɛrɛ jɛkulu n'o ye dɛmɛ min fana ta ka ɲɛsin k'o ka ɲɛsin dugudenw ma a b'o ŋanamu k'o bila aw dufa kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa fila bibi na ni maa makango o de ye Tumani Danbɛlɛ a n'a ka danga n'o ye Mɔrɔ Magalu ye Magalu Sajola kɔnɔna na mairie kɔnɔna o kɔni o kɛn bɛ tɛgɛnkɔni taamaseere ye bi n'i ye Sajola commune rurale yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye togoda 46 n'o ye village ye o bɛ a kɔnɔna na ka taa se buguda 52 ma n'o ye Amo ye wa n'i ye ko in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye nin maa ninnu ka wulikajɔ ye n'o o ye ensemble pour la commune de Sajola olu ye lettre kɛ ka ɲɛsin anw ka kiiribulon o ministre ko bɛ ministre min bolo n'o ye ministre de la justice et des droits de l'homme ye min ye octobre kalo tile 24 tɛmɛlen san 2022 u y'a jira k'a fɔ min ye olu ye ni janto ma kɛ min ye Tumani ni a ka danga ye Sajola commune rurale kɔnɔna na o kɔni kɛn bɛ k'a kɛ bafa négligé ye koyi bawo min ye mairie nafolo ye o kɔni b'a la k'o saalo cogo min na o b'a la k'o saalo ten a ka d'u ye cogo min na o b'a kɛ ten wa hali kɔsa in na min ye société dɔ bɛ yen o kɔni kun ye machine dɔ kɔni ta ni k'o di mairie ma waasa a ka se ka to ka baaraw boloda n'o ye siraba ninnu o dilali ye n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni ko mairie n'a ka danga ka taa se u nɔfɛmaw ma o m'o ŋanamu wa bawo min ye a machine ye 1,15 bɔɲɔngo o y'a valeur ye o y'o ta k'o blagu i b'a fɔ totununa nugu la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Tumani n'a nɔfɛmaw ye o kɔni o b'a la k'u sago n'u dunga kɛ Sajola commune rurale sigibaw la o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ u y'a jira fana k'a fɔ brigade d'investigation judiciaire o ye jalakili sɛbɛn to ka ɲɛsin yen ma min ye vérificateur général ye o ye jalakili sɛbɛn ta ni ka ɲɛsin yen fana ma waasa sɛgɛsɛgɛli o bɛ se ka boloda cogo min na bawo ni maa fila in olu kɔni kɛn bɛ sabu ye min ye Sajola commune rurale ye k'a firi a sin fila kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye élu communaux ye jalakili sɛbɛn ta mɛ ka ɲɛsin u fana ma bawo a jirala k'a fɔ o ni siniwaw bɛ jɛna i da tola siniwa ko min na dɛ Buguni mara kɔnɔna na o siniwa ko kuma kelen o filɛ nin ye Sajola commune
rural la ni y'a lajɛ Chinois y'a jira ye k'a fɔ olu ma n'u yɛrɛ ma koyi k'a fɔ olu bɛ ka baara minnu boloda Sadio la kɔnɔna na u m'a kɛ u yɛrɛ ma a kɛra ni maire n'a ka dangan u ka yamaruya ye bawo min ye Moro Magalu ye ale min ye maire ka dangan fɔlɔ ye ko a ye nafolomugu min ni k'o minɛ Chinois bolo Chinois ka fɔ la min ye CFA miliyɔn 41 o y'o de minɛ ni ka se ka sira di Chinois ma n'o ye yamaruya sɛbɛn dili ye o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min ye wulikajɔ ye min ye kunnafoni laban minnu n'olu sɔrɔ la n'i y'a lajɛ min ye miliyɔn 900 bɔɲɔgɔnko ye n'i y'u ka nafolo bɛɛ lajɛlen ŋanamulen fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ o hakɛ in na wa n'i ye jɛkulu ye jɛkulu min ni n da tula la kuma daminɛ na n'o ye ensemble pour la commune de Sadiola ye n'o ye société civile lakaw ka jɛkuluba n'o y'a wuli mɛ ka jɔ a sen kan olu kɔni kɛn bɛ k'a jira ni wulikajɔ ma kɛ ni ko ma bɔ nin ko in na min ye maire Tumani Dambɛlɛ a n'a ka danga Moro Magalu a n'u nɔfɛ ɲɔgɔnw minnu bɛ ŋanamu na Sadiola commune rurale kɔnɔna na n'u ma don bɛrɛ la u ka wele bɔgɔ jɛnilen kan bawo bɔgɔ jɛnilen sɛbɛn caman de donna ye ka ɲɛsin maa kofɛlen ninnu ma kalama don u ɲina ka bɛn ni a ye ko ka taa sɔrɔla maire n'a nɔfɛmaw u kɔni b'a la k'u sago n'u dungɔ kɛ yen sigibaw la n'o ye Sadiola commune rurale ye nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna na Mamadu Jara a ka fasiri don Bɔgɔ Tarawele ni tɔgɔma ma jɔ tɛgɛ FIFA ale fana tɛna jɔ Mali tribune sɛbɛnnikɛla o de tɔgɔ ko Alexis Kalambire Bɔgɔ Tarawele maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman o jeninen dɔn sɛbɛnnikɛla n'o ye Alexis Kalambire a ko min ye bolodiɲɔgɔnma ye Mali ale ni Brésil ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye an ka jamana ye ni ka kologirinya ka nin kɔrɔ fiyɛ Bɔgɔ Tarawele min ye sanni feere ka taa bila min ye dugu marali hakilinaw ye min ye sɔrɔ jidili ye sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ Tarawele i b'a ye k'a fɔ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la a ko n'o de bɛ bolo da diɲɛ kɔnɔ Bɔgɔ Tarawele min kɔni kalan ye fo ka kɛ ka hakili jo ni ka nin kɔrɔ fiyɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye agence Sésame n'ale ka baara ye fɛn min ye o de ye ni ka maaw k'u gɛrɛ ɲɔgɔn na ni ka maaw ɲɛ yira ɲɔgɔn na ni ka maaw kalanso ɲɔgɔn na ni ka baara ka nɔgɔya maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa min y'o baara kɛbaa ye o de ye Adama Nanpono Jara sɛbɛnnikɛla ko faso maliden don Sikaso ka don min ye Nanpono ale denkɛ don sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni wulikajɔ belebeleba kɛ sabu min ye Brésilikaw ye Bɔgɔ Tarawele a n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn Bɔgɔ Tarawele baara kɛcogo ɲuman min ye sɔrɔ dayɛlɛli o hakilinaw jidili ye Bɔgɔ Tarawele a wulila ka jɔ ni k'o kɛ a ko min ye conseil régional de Kayi bari u ye délégation belebeleba dɔ bila ka taa Brésil dugu min na o de ye Sao Paulo ye Sao Paulo min ye kalo n'o ye septembre kalo ye o tile 11 ka taa bila tile 21 na Bɔgɔ Tarawele min kɔni baara kɛ ɲɔgɔn ye o sigira sen kan ka ɲɛsin mun ni mun ma o de ye dɔnniya ale sɔrɔli ye min ye sira ye k'a dayɛlɛ Bɔgɔ min ye dugu ka yiriwa dugudenw mago bɛ fɛn minnu na min ye marabaw yɛrɛ u kan ka fɛn minnu kɛ Bɔgɔ Tarawele min ye baara jɛlen lakika kan ka kɛ n'hakilina min ye u tɛ kɛ kalan kɔ o kalan n'o dɔnniya olu taara ni k'o di Bɔgɔ Tarawele min ye nafolo baara tɛ kɛ ni nafolo fana tɛ nafolo bɛ se ka ɲini cogo min na ka nafolo bugun ni ka nafolo k'a don a dongodaw fɛ n'o ye ka bugun kɔni i b'a dɔn a bɛna hakili jigin maa min na olu ta ye nafolobugu min ye o y'a filomaniya sira ye ninnu ta ye nafolobugu min ye o ye baara sira ye nafolo bɛ bugun baara sira kɔnɔ o tuma nka filomaniya ka sefa 1000 don bara kɔnɔ k'i bolo lamaga ka bɔ ni bɔrɔ fa wari ye o y'a filomanama ye an kan to mɔ sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ Tarawele min ye cɛkɔrɔba n'o ye Alexis Kalambiri a ko min kɔni ye nafolo jidili ye Bɔgɔ Tarawele k'u y'o dɔnniya caman sɔrɔ conseil régional de Kayi a ko taama in a kɛra kunnawolo ye sabu min ye Sao Paulo kaw n'o ye Brésilikaw ye Bɔgɔ Tarawele u nisɔndiyara faso Maliba kɔrɔ tuguni a ko malidenw b'i ye kɛnɛ o kɛnɛ kan Bɔgɔ o tɛ kɛnɛ lankolon ye malidenw b'i ye kɛnɛ o kɛnɛ kan o bɛ kɛ nisɔndiya ni kunkɔrɔta kɛnɛ ye jan ko nin y'a ɲɔgɔn ye a tako sabanan ye Bɔgɔ Tarawele maa bɛ se k'a fɔ sa ko somɔgɔ sama o de caman sɔrɔla ni ka na n'o ye an ka jamana in kɔnɔ nka n'i y'a lajɛ ko mana ja cogo o cogo tigi bɛ a la ko mana ɲa cogo o cogo maaw de bɛ maa minnu hakili jagabɔ a ko nin ko in bɛ bila maa min ka minɛn kɔnɔ nisɔndiya kɔnɔ min ye sira ka furan ka jɛ ka dayɛlɛ Mali ale ni Brésil ni ɲɔgɔn cɛ o tuma k'i b'a fɔ ko Adama Nanpono Jara ye n'o ye Sikasokaw ka Adama ye Bɔgɔ Tarawele o ye tiɲɛ non fisɔn don
Watraore a ko min ye adama numpono jana ye i b'a ye k'a fɔ maa min don a hakili juru caninen don wari min kɔni sɔrɔ ni sɔrɔbolo sɔrɔ ni k'o ɲini ka bɔ jamana kɔfɛ ka na n'o jamana kɔnɔna la a ko ale ka wulikajɔ ye su fara tile kan o tuma min ye Mali kɔnɔ sigi Bakari ko yɛrɛ mandat ye koyi a ye o ye n'a tɛ Ameriki a bɛ Brésil a bɛ Canada Bakari a bɛ munumunu salo de kɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nafolotigibaw sɔrɔbatigiw Bakari ni kulu ninnu juru minɛ ka na n'o ye jamana in kɔnɔ yaasa jamana bɛ se ka jɔ cogo min na kunnafoni dilannen an ye min bɔ Mali Tribune kɔnɔ Alexis Kalambiri ale ka sɛbɛnni don naamu Alexis Kalambiri ka fara Mali Tribune fasilijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen o ko ten tɛ bɔ bana in na o bɛɛ bɛ banabaatɔ da kɔnɔ ka n'a kɔrɔsigibaa ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Legido nin ye maa min ka fasiri ye nin ye filani ye n'o ye Lansana Kulubali ye Lansana ko ni kamanagan bɛ diɲɛmaa na bi Bamakɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ marabolo kɔnɔ o de ye maliden minnu bɛ n'olu kɔni n'an bɛ taa ni ka segin an ka siraba belebeleba ninnu kan siraba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni halakilen don ni ye sirabaw ta k'u lajɛ a ko kɔni a kɛn bɛ jigin wɔɔrɔ ye hali n'a sɔrɔla transition maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ sirako ni taamako ni minɛnko ma n'o ye Madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye a kɔni a nafuradama kana bugɔ sisan la a bɛ wuli ka jɔ la nka min ye cakɛda minnu bɛ yen ni sira ninnu dilanli bɛ ta ni ka kalifa o la e ko kɔsada in na a mɔnɛ kojugu a ko min y'u ka contrat ye k'o kɔni ko contrat k'a bɛ bɔ a ma min ye sugubilo ye k'a bɔsi ka b'u bolo wa bɔsili dɔrɔn tɛ dɛ i n'a fɔ an y'a fɔ yan dɔgɔkun tɛmɛlen na cogo min na nafolo min n'u y'a minɛ u k'a lasegin bawo ni baara n'a ma ɲɛ a wari minɛna ni kan min ye n'o ma ɲɛnabɔ nafolo ka segin ni boloko ma bɔ bolodenw ka mɔgɔw ka segin joona min ye Lansana Kulubali ye Lansana ko min ye sɛgɛsɛgɛliw ye o bɛɛ senna min ye colonel Asim Goita ye camancɛla fanga o ɲɛmaa don o kɔni ministre ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ araba e ko o dɔ senfɛ a ma nisɔngoya ba kumaw ta ni ka a sansalama wa a y'a jira k'a fɔ min ye siraw ye ni kamanagan bɛ maliden na bi o ye sira ko a ko kɔni k'a kɛn bɛ kamanagan belebele ye wa ko ministre min n'o ka baara ɲɛsin bɛ nin sirabako ninnu ma n'o ye Madame Dambele Madina Sisɔkɔ ye a ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye maa minnu bɛ yen ni sugubulon tala ka d'u ma n'u ma se k'u ka baara ni k'a kɛ ka bɛn ni a hakɛ ye sugubulon in a ka bɔsi ka b'u bolo n'a bɔsila ka b'u bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka baara in kɛ a ka ta ni ka kalifa u la n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye ko n'i y'a minɛ n'i ye Lansana Kulubali ka fɔ ye k'a minɛ anw ka dolanci kɛnɛ min n'o to a tɛmɛ de Ala ma hinɛna Modibo Keyita la n'o ye stade omnisport Modibo Keyita ye k'a minɛ o da la k'a fɔ k'i bɛna sigida fɔlɔ kɔnɔna na n'o ye commune 1 ye ko sira minnu bɛ yen ni kɔni y'a ta k'a lajɛ ko i tɛ se ka boli a sanfɛ taamakɛlaw kɛrɛfɛ tɛ kuma tɛ bolimafɛntigiw ma min ye Sagoni ye i b'o de daminɛ n'i kɛn tɛ Maradona ye min ye dribleli ye ni dingɛw de bɛ ɲɔgɔn ye dingɛ ninnu a ko a dɔw maritaba ka bon i cɛ ka bɔ dɔ kɔrɔ i na bɛn dɔ kɔnɔ min ye dingɛ ye a ko k'a ka ca kosɛbɛ wa o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen hali n'a sɔrɔla hakilinaw kun t'an bɛ kabi san 2021 min Laji Ibrahim Bokari Keyita Ala k'a hinɛ ale kun ye hakilina dɔw ta k'a fɔ ko min ye sira ninnu caman ye o bɛɛ lajɛlen segin ka k'u kan ni ka u dilan ko ka k'o kɔrɔfɔ ninnu caman k'o tilala ka kɛ jigi waro ye bon n'i y'a lajɛ min ye katikaw ye denmisɛnninkaw ka taa sara jɛkulu wɛrɛw kan olu kɔni wulila don dɔ sɔgɔmada fɛ ni ka kati sira ni k'o tigɛ maaninfinw na maaw n'i bɔra fan wɛrɛ fɛ k'i bɛ don kati i tɛna don n'i bɔra Bamakɔ yɛrɛ faaba kɔnɔna na k'i bɛ taa kati walima k'i bɛ kati cɛci ka taa fan wɛrɛ fɛ o sira o tɛ d'i ma o kɔni o dusumakaza kɛlɛ sabu ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka sabati ka layirukanw ta ka layirukan ta fura damani sisan cɛ kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ ko caman bɛ yen hali n'a sɔrɔla baara dɔw kɔni kun bɔ la min ye baara caman ye olu kɔni ma sara sɔrɔ min ye anw ka sirako ye an ka marabolo minnu bɛ yen i n'a fɔ Kayi mara ka taa se Kulukoro mara ma Sikaso mara Mopti ani district de Bamako n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye sira caman de halakilen don min kɔni kɛ hali ni ye mobili kura bɔ usine na bi k'a bolili daminɛ walima moto kura k'a bɔ a kɛsu kɔnɔ k'a bolili daminɛ e tɛ kalo sɔrɔ a la n'i ma taa mécanicien fɛ yen mobilitigiw b'o dɔn mobilitigi bɛɛ bɛ hami na ni nin ye bi o ye problème de suspension a bɛɛ kɛ mobili jukɔrɔla kari-karilen don mobili t'an minnu bolo ne bɛ suspension ko kuma mɛn mobilitigiw la suspension ye mobili jukɔrɔla minɛnw dɛ a bɛɛ de kari-karilen don bi n'i ye fɛn fɛn jɔlen garage kɔnɔ bi ko nana n ka suspension ne ko Amérique ka mobili ninnu la kibaru a senjan o a sensurun o tɔ si la bi ne ko V8 ninnu jɔn o boli b'aw lafiya mɛ hali V7 machine de parilen tɛ nin ko in na Bamakɔ bilama ko dimi bɛtigɛ b'i sɔrɔ la bi wa bara ta Lansana a y'i da t'o la han bɛtigɛ b'i sɔrɔ la dɛ maakɔrɔ minnu bɛ yen n'u ni se t'u ye n'u bɛ sotarama ta sotaramaw mana nin sira ninnu minɛ
ina fo bangoni jangine bugu na nyongo e yani be tashi sero la e ke ni ko dimi bo sura ma kono ko ni ko malaje jinya ma jole na sira nunun kadla mani vuga taninga sige hagli zigi bazigi kono ka ko ka be ke gele ai ni we sebe mi na ya sama ga bolle gido kono na lasana kulwali aka fasiri kuma kan amita nega karafetigi fanfɛ n'o ye tɛnɛma jakite o kuma an man kan jani te fila ye te yasa ani te wasa o de ye tew la mandi ye bi o bɛ bɛn Bojawate namu aya to te no te abesa na to le ta be jatigi ne ko bala to ko be bori jona ne ben tiga do Mali et tribune Sebengala to de Ousmane Mahaman wato de ako dugushi te jo seko ni dongo ko ako Mali seko ni dongo tigila mogo bori e ko flekera ninga bunya masiginge ku sigere juma temene bori minyi anga jamana kono ya e ba ka fo shu belebele o sigira nyuman don wala nyuman don jango ame kalo mena no octobre kalo ye no nyogon deme kerefe denkeleli wartaro de ninga nyumayata ninga nyogon segere Sebengala ko akoni akilina bora jira jakulu mena o de e bureau malin e droit d'auteur ye anko mako bimda alebe ministre somu ka dangana kono seko ni dongo no nyema be andogoli e gindo bolo Sebengala ko akoni shui a akilina mata dorela Mali seko ni dongo tigila mgo munu sona ninka ke Mali deye ninga Mali to ka ko tika ka bautige ninga Mali yira jiye mala ninga Mali do nyanaje ka Mali do nisondia ka Mali do lanyine ninga tla ka Mali do ka seku deme jamana jolila ako mugunu te barafo sabolo benada orodo Sebengala ko ako ni akilina mumbora bimda yoro anyema ba no e madame Ejalo Aida Ejikone ako aleka wulika jo bogartore ote ko deni kabina na bimda nyema la bogartore dongo do sana yele ne be sabu ni bureau malien droit d'auteur jatemine menye seko ni dongo tigila mogo uka tromonyo no ye uka nanflo mo yuka droit ningo ta ko duma otina balan bogatore menye seko ni dongo tigila mogo wati bela jelen kono nyiunde be fiena nisondia konna la sabu menyu bolubato mana doye une yela be boy Sebengala ko ako ni ye barake ka tromonyo mun kan ga dima bogatore adura bi nyen ni ma barake itna seki bolo jantura ide bogatore menyu bureau malien droit de terre aye el suin labe ninka wuliga joke wari bay ka fo trophée ninko laben ka di anka seko ni dongo tigala mo do ma woto benen ko fe attestation wala nyumon don ninko ta ko di o ta bane de enveloppe girima ninko ta ko di ma chamama munum be botoro no ye chatri bolo ka ta blood follicle la botoro jangoro bula bi no ye banaye do kanga opérer jamanen kono do were kanga ta jamanen ko fe o ye nanfolo ta ka duma Sebengala ko botoro munu yerabe nu fatura botoro min ko ne trophée taraka duma jango komo ko se ka don jamana hakilina be uka maula minni alibi mamunu mago fena be minana botoro minni kanaka mauye mi orgasi minan tarani ka dulu Sebengala ko botoro ninga ningura ka fie kanaka la uye akili jaga ninga klaka tashi blake suri bamba ale miya ngana belle bay no e maisroe botoro uye min ko ni ye trophée taninka de asomo ma suri bamba e barami ga kanyena ma yakono Sebengala ko bogari chatri bola photo tala minye nyogolon bola katabla e folikala dongli dala botoro akilna jigna mamunu garsiga dona e sorola botoro yubulu mana bo bela jelen kama Sebengala ko foro damne wa boye ni akilna kura de taleni ka bi bureau malien droit d'auteur fe botoro maw mako de sego ni dongo baraka bay anga jamanen kono joromu bula ko joron chinite madame Jallo Aida Kone ko botoro ni ye barake o makibi siga sumana dondo bureau malien droit d'auteur ka ndakunte do wore wodi kam Mali artisu deme bogari jango be sega yiri watromina kono funi flani anyi min bo Mali tribune kono akabi bolido Bojawate Mali tribune ambu fo ka fasirikala ko belajele fo ni yentega do ni sabambe bo sabambe no ka mako le confident akabi tarata boli ni oye ni menake aka e boli keme ani bi wolonvla ani shegi ka be bi tarata ma ni ataka laje fasirike ba oye donyuma e jaraye donyuma jara ko joni ma fe ka ministre de développement rural no ye modibo eketa e ka chwa no de ni ya taka laje bibi na anga chige ko o ministre so o nyama ya tambe ni ka khalifa modibo eketa la ni ye ma go folen laje a domeni barade a domeni wuliga joye ga
kɛrɛnkɛrɛnyala min an ka camancɛrɔ fanga in ɲɛmaya bulo o ɲɛma o kɔni n'o ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga ye ale de ye danaya ta ni ka o kalifa Modibo Keita la Modibo ka sugandi ka kɛ ministre de développement rural ye cikɛlaw kun kan k'o kibaruya gɛlɛya minnu bɛ u dala o bɛɛ lajɛlen a ka se ka fura sɔrɔ o la wa ko n'i y'a lajɛ yan'a ka sugandi ka bila nin jɔyɔrɔ in na a ye jɔyɔrɔ kunba caman kɛ waati ni san tɛmɛlenw na jamana in yɛrɛ kɔnɔna na bawo min ye anw ka direction générale du commerce de la concurrence ye n'o ye DGCC a y'o ɲɛmaya kɛ o ɲɛmaya kabi san 2014 ka taa se san 2018 ma Modibo Keita a ye wulikajɔ caman kɛ cɛkɛda in a tun bɛ bisi basa min na ka wuli ka jɔ a sen fila kan ordonnance numéro 07025 o min n'o tun bɛ DGCC ni ka a ka ko ni ka maana a caman kɔni kun bɛ n'o ye sariya bolo ye a kun kɛn bɛ ka caman kɔni do bisi basa la min ye Modibo ye Modibo Keita a kɔni a ye wulikajɔ kɛ waasa min ye DGCC a bɛ makama ni wulikajɔ ni daraja ni tɔgɔ min bolo bi o kɔni o ye Modibo o ka wulikajɔ ye min y'a ka ko ye halisa a sugantilen a ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka taa o wala sɛmɛ o sɛmɛlen kɔ min ye sɛgɛlafiɲɛbɔ ye e ko a m'o boloda wa k'a to sɛgɛlafiɲɛbɔ de la n'o ye retraite ye dɛ wele bilala a ma min ye ministre du développement rural ye k'o ɲɛmaya ni k'o ta k'o di a ma k'a kɛ ministre ye min ye cikɛlaw ka ko ye a k'i wakili don o la min ye jamana ka dunkafa ye o tɛ sabati ni cikɛlaw kɔkɔrɔma ma don min ye Modibo Keita ye taabolo minnu fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ dabali minnu kan ka tigɛ nɔgɔ kunda n'o ye engrais ko ye a k'i fɛɛrɛ a ka i wada o la waasa min y'anw ka cikɛ ko ye a ka se ka don bala min y'a a ka nali fo ka na bɔ sisan la min ye wulikajɔ ye sunɔgɔ kɔni o tɛ Modibo Keita ye min ye anw ka cikɛlaw ka hami ye n'u o ma ɲɛnabɔ bawo n'i y'a lajɛ hamina min bɛ a la o de ye 100 sara la anw ka jamana cikɛ bolo min ye 35 fo ka taa se 40 ma o ka kɛ sɔrɔ ye ka bɔ cikɛ fanfɛ ka don an ka wagande kɔnɔna na o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye maîtrise de l'eau pour l'immigration ye o de ye a fɔ l'irrigation n'o de ye ka ji walankata an ka cikɛ fɛnw kɔrɔla la n'o ye sumansiw kɔrɔla ye o cikɛ in o ji in bɛ walankata cogo min na o fana o ɲɛdɔn ka ye an na maa minnu bɛ bila o baara la o ka kɛ maa hakili feerelenw ye wa n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen n'i y'a lajɛ min ye hakilinan dɔ ye n'o ye Katimi ye n'a bɛ wele ko seconde phase de programme national d'irrigation de proximité o fana taabolo a y'o sigi sen kan n'i ye Modibo ka taabolo lajɛ a ma dan o ma a y'a jira k'a fɔ ŋunu kan minnu wulikajɔ minnu n'o ye tuwacɛn ye n'o bɛ a nɔfɛ bi de n'i y'a lajɛ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi maa minnu bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔ bosobaw ye ni engrais ko sugubulon kun t'a la ka di u ma ni kɔsa fɛ n'a nana ye k'a fɔ u kɔni u ma se ka u jɔyɔrɔ fa ni sugubulon darakila ka b'u bolo k'a di maaw ma se bɛ minnu ye minnu bɛ se ka na ni nɔgɔ ye ka da an ka cikɛlaw ma i b'a ye k'a fɔ olu de wulilen bɛ Modibo tuwacɛli fɛ n'i y'a lajɛ ministre a kɛn bɛ k'i sen da an ka ko kan u kɔni ka kuma bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ministre kɔni t'a fɛ anw ka taa ɲɛ min ye anw ka taabolo ye n'o y'an ka sugubulonko ye a y'a minɛ k'a d'a masurunyamaw ma ka taa sɔrɔ sugubulon dila olu minnu ma dɛ u ma se k'u jɔyɔrɔ fa min ye cikɛlaw ka engrais ko ye u ma se ka o do bɛrɛ la waasa anw ka cikɛ ko hami min bɛ ministre la o ka se ka don bɛrɛ la fana min ye plan Marshall ye o de ye hakilina ye hakilina in ka se ka sigi sen kan min bɛ se ka kɛ sababu ye dunkafa o ka se ka sabati faso Maliba kɔnɔna na wa min ye plan Marshall ye a bɛ ɲɛsin fɛn minnu ma o de ye programme d'investissement du secteur agricole o ka se ka kɛ hakilina ye hakilina min n'a kɔkɔrɔma bɛ don min kɔni maaw ka n'u ka nafolo don cikɛ da fɛ a bolofara misɛn sugu bɛɛ lajɛlen min bɛ se ka kɛ jamana ka kunnawoloba ye waati ni don nataw kɔnɔna na n'i ye ko in lajɛ min ye Modibo ye a kɔni ko waati ni don nataw kɔnɔna na tigɛ kɔni bɛ si Mali faso Maliba ba ma min ye cikɛ sira ye wa min ye ale ka département ye a na fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ yen n'u b'a fɛ sugubulon ka d'u ma ka taa sɔrɔ ni sugubulon dil'u ma u tɛ sira ɲɛnama minɛ min ye cikɛlaw ye olu mago bɛ fɛn min na o tɛ sɔrɔ ka di u ma ko ale kɔni k'a tɛna don da fɛ ni n'ale bɛ kɛ teri ye a bɛ kɛ teri ye o sira kan n'aw tɛ kɛ teri yɛrɛ ye min ye i ka taa i ka sira fɛ a yɛrɛ k'i to a ka département na nin ye sɛbɛn sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le confident kɔnɔna na Donjuma Jara a ka wuli ka jɔ o Tarawele Donjuma Jara an b'ale fo ka tila ka fasɛri sɛbɛn tɔw bɛɛ lajɛlen fo wari min ye ko banbali jate dɔn kunnafoni tun b'an bolokɔrɔ n'a bɔra an ka ɲɛmayaso la wari nin y'o minɛn siyani ne ye ni minɛn ninnu siyani la an ka laada o de ye waleɲumandɔn fɔli k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen nka min ye kɛrɛnkɛrɛnnen waati ni waati o b'a ko ja wari an bɛ taa kan un kɔnɔ chef d'escadron Lansana Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako b'a kɔ ba ɲɛ wari an b'a fɔ ka waleɲumandɔn jɔyɔrɔ kalifalen b'a